هذه الدنيا وبر الثاني صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبر عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبر الثاني صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبر عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك الصلاة عليك السلام عليك السلام عليك السلام It is interesting that it is only Ahmadis who seem to understand the teachings of the Quran and Hadith when it comes to continuity of Khilafat. Ako cherla niyoro en nusondia ka jira ka fo Ahmadiya o kelimpeo jien kono minu be Qur'ana famu Allah kika yerla anika hadisa famu Allah kika la kanyasi kiraya yerema jien kono kiraya femi ani kiraya bana walma anama ban Ahmadiya de be nu walnda Allah kika famu Qur'ana kono ani hadisa kono. Let us talk to the others who do not yet understand with patience and pray that Allah opens up their heart to accept this important truth. Amen. Akola Ahmadiya oni Allah ye onoren ke onye ansara ka Qur'ana ayan famu kanye ka hadisa famu kanye anyanyumanka ogumana anga akeni ikado ngafo sabaliye ani ikado ngafo disku magaya ka nyefo to ye minu masaka afamu kataka dugo ke oye yasa Allah subhanahu wa ta'ala saka o disku ndaira chokomi okasa ni walnda sanmo famu. May I have the honor to invite Mr. Khalifat Karakon to give us a point. Ako sisa amna anga ustazu wele ustaz Khalifa Karakon alibna nakana kalandonkri do keka antlu korolo ja. Ya Rabbi salli ala nabiyyika daiman في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا عين فيض الله والإرفان يشاء إليك الخلق كالزمان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا عين فيض الله والإرفان يشاء إليك الخلق كالزمان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني. يا بحر فاضل المنعم منان
تهوي إليك الزمر بالكنزان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا بحر فاضل منعم منان تهوي إليك الزمر بالكنزان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والأمران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والأمران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني قوم رأوك وأمة قد أكبرت من ذلك البدر الذي أسباني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني قوم رأوك وأمة قد أكبرت من ذلك البدر الذي أسباني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لوات الهزران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يبكون من ذكر الجمال صبابة وتعلما من لوات الهزران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني وأرى الكروب لدى الهنازر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني وأرى الكروب لدى الهنازر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا من غدا في نوره وديائه كالنيرين ونور الملوان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا من غدا في نوره وديائه كالنيرين ونور الملوان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا بدرنا يا آية الرحمن أحد الهداة وأسجع السجان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني يا بدرنا يا آية الرحمن أحد الهداة وأسجع السجان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني إني أرى في وجهك المتهلل سانا يفوق سمائل الإحسان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس إنساني إني أرى في وجهك المتهلل سانا يفوق سمائل الإنسان يا رب صل على نبيك
دائما في هذه دنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه دنيا وباس ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه دنيا وباس ثاني. السلام عليكم ورحمة الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. علماء مركز، علماء مركز، علماء أحمدية، علماء أحمدية. نعرة تكبير. We are thankful to Mr. Khalifat Karangno and his group for the beautiful poem they have presented to us. Ko ame Khalifa Karako ani aka jama fo okumana onna kana kasida dumami da antloka. May Allah bless them. Ko alaka ubaraji. We are going to yet another very important topic in Islam. Okumana ko walanda bele dobe ambulo wala na fama bado be ambulo islamaya ko nana tuni. It has been subjected to abuse by various other Muslim groups. Ako walanda mini islamaya jakulu tawi allagushi. Which even gives Islam the bad name of being described as barbaric because of the abuse of apostasy. Ako okumana oto o ikado ngafo o walanda infamia balia kama okumana machamae islamaya lagushili dakunya chamai. We are going to see how, in the light of true Islam, how apostasy should be handled. Ako okumana korona ere noro sumana ani korona yen sumana amana nakana olo walanda inka allame okuma kiraya ere islamaya kona la okumana korona be muni fo ala. May I therefore invite our Senegal on the topic La Postala and Islam. Okumana ko sisa alebna anga karmo a Sheikh Abubakar Hassan Sanogo wele ni kenenka abna nakana okumana ankuna foli kiraya islamaya kona na. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا ضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إخوتي في الله، أحبائي الكرام، الحضور الكرام، نحييكم بأفضل تحية العالمية، تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة مبدئ نبغى كلنجلين ب أنا دنباو أنا فولي بلا جنينة سلامايا كفولي بدينا فولي كمي no be foda kurinya no manna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. No foli kain korode ko alaka kishi be awma aka baraka be awye aka hina okashule ambela jenika mbadeu walandami nineka kanka o lateme awnya korobbi komi anga sigi era president no ye
anga ambassadeur baye gana ambassadeur Mali kono aye afo cogo mina mawdu'i akorole ko kiraya islamaya kono kiraya islamaya kono an-nubuwwatu fil islam aha ni walandai asongani kunye muye kadaka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la jɔyɔrɔ belebele dɔ don ahmadiya jamakulu ani maa minnu tɛ ahmadiya ye ani ɲɔgɔn cɛ jɔyɔrɔ belebele dɔ le ye nin ye ka d'a kan faamuyabaliya fɛ n'o tɛ bɛɛ lajɛlen min ye ahmadiya ye min tɛ ahmadiya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na siga taara a si sigani taara ko maa dɔ bɛ na alakira kɔfɛ siga to yen o siga tɛ yen diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen dalen b'a la ko maa dɔ bɛ alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ko maa dɔ bɛ na alakira kɔfɛ nka tɔgɔ min ni ahmadiya ye o fɔ kɛnɛ kan k'a sɔrɔ dɔw tun bɛ k'a gundo a wale kɛra ahmadiya yɛrɛ bon sababu ye ni biɲɛkalaw ye ni kafiriya biɲɛ ye k'a turu ahmadiyaw ra k'a fɔ ko ahmadiya yɛrɛ bɔra silamɛya ra Allahu akbar badenw an ka kan ka fɛn min faamu o de ye k'a fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala kabi a ye diɲɛ yɛrɛ da ala ka fɔra Qur'anan kɔnɔ kaba ye diɲɛ da a y'a yira k'a fɔ ale ala ka sunna yɛrɛ jaati de ye a ka jɔnw cɛra wagati bɛɛ tuma min ne makoɲa nana ni haju nana a bɛ ciden dɔ ci ni cidenya haju nana ala b'a ci ala yɛrɛ de ko tɛ Qur'anan kɔnɔ a y'o fɔ o ma dogo an bɛna a lajɛ Qur'anan kɔnɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ko di Alahu subhanahu wa ta'ala ko Qur'anan kɔnɔ suratu Safat a aya 72 ka taa 75 a ko ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين الله سبحانه وتعالى قال محمد أدو كفو unyefe ikamande nunyefe fɔlɔ mɔgɔ caman ba de filila dɛ o filila nka a dɔn k'a fɔ tigitigi ne ala ye cidenw ci u ma kɔrɔ ye n ye bagabagalebagaw ci u ma min b'u bagabaga k'a f'u ɲɛna a y'aw cogo dɔn nin man ɲi dɛ a ye nin dabila nin man di ala ye ala ko ne ye bagabagalikɛbagaw di wagati bɛɛ a ko nka muhamadu a lajɛ e t'a fɔlɔ ye o tuma kabi fɔlɔ fanzur kayfa kana aqibatul munzarin maa minnu bagabagara olu u ka ko kɔlabanw kɛra cogo di puisque u bagabagara k'a f'u ye k'u k'a to u m'a to a ko labana cogo di muhamadu o lajɛ bani nka bɛɛ ti ban dɛ dɔw bi sɔn illa ibadallahi al-mukhlasin fo ala ka jɔn kɔnɔnandiw ala k'an kɛ o jɔn kɔnɔnandiw ye jɔn kɔnɔnandiw olu b'a dɔn k'a fɔ ayi tiɲɛ yɛrɛ la ala ka bagabagalikɛbaga nana a y'a to an k'an cogo dɔn a tilala a ko hali bi Alahu subhanahu wa ta'ala a y'a yira an na suratul qasasi o aya 60 a y'a yira an na a ko وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى
إلا وأهلها ظالمون. الله سبحانه وتعالى ko aya Muhammadu afo jemaye ko ne ala nti dugunin shi halaki fi kata soro nyi ciden do ciuma nimma ciden ci nti halaki libla ala ko ni ya ye alabe halakili jigi alabe balaw jigi abe kasara jigi tuma o tuma ni ya ye ko ala yoke ako kana nyingani ke nye ciden do le ci o banaw cidena o le nana ni halakili no tenti duguni shi halaki fonga made ci mbadion ni eta shi do e an yede ala ko ni ya ye halaki bina ako sika foitara ale Allah ta'ala ichidenchi akomna wama kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun neti duguni shi halaki fa dugu mo katonyonike o katonyani jumanke o kabban ne alaka chidin chinina ku sagoke wotma a uyu yere tonyode alaka nema de chidin chili ni banna alaka nema na wotma yi yere tonyo wotma Allah subhanahu wa ta'ala ayo fana fo anyana tun mbadew an kelengelen be katashi kan miritande wotma ay sabali jidi baga ayake aka mankanji wotma Allah subhanahu wa ta'ala ko ni halaki dira tuma wotma seke chiden do tira ba anga anyere nyininga bi donc fitna ni balaw minumbe an kuna jie kono ala ko wa ma kunna muhlikil qura nti duguni shi halaki few nti kasara jigi dugu kan few Allah subhanahu wa ta'ala ko de ntake hatta nab'atha fi ummiha rasulan o otma kasara minumbe anka anta nyera nyininga otma na yala cidendo de cira sawa ni an bano rawa no de kenin be an kasara sawa wi an kelengelen be kan nyera nyininga ni tashi de kadi ambema Allah subhanahu wa ta'ala fana masamiye ataye resoso inna Allah la yukhlifu al-mi'ad alati Allah rifonyoya aw ne ba tukache Allah subhanahu wa ta'ala ta tukache nai min fa bitene akoni ya yale halakilike ko seke ale chidendo chi نرى تكبير محمد المصطفى نرى تكبير mbade aya sabana Allah subhanahu wa ta'ala aye o ayin dakuru nya na kelen waradi suratu bani israila la abe fo sura mi mako suratul israil o ayata an woro Allah subhanahu wa ta'ala ko wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula niti jangata di few fi katasoro inchiradi ni fana kuma dakuru nya o fana be ayat temenin fana centigiya na Allah subhanahu wa ta'ala yi halakini jigi anga tashi mbade anga yere nyininga bana jugu minu nobe an cherabi abe mau chera kataka ko min ton nu ko fura sorra ko fura masora la ko fura bina sorra amina aketa anga yere nyininga kasara ufle minu mbe kanka wa halakilu ke kachenu ke ka to dasla mayara umu yere to kumate mawerema okma anga yere nyininga eske chiere la kodo teiwa o nasoro ko kodo be anga kanka muke na Allah subhanahu wa ta'ala ako adama de yere kalli haliya adama de yere kecho ole koni etuma wotuma nikma kurado na kibar ya kuran nana aletuma mimme abishinga folo kamin fodron ko chente we adama de ntaka choyi ala le koti aban lo Allah subhanahu wa ta'ala o yoro kuna sa ayayira anna kerengere ma suratul nisa'i o aya fo suratul anbiya'i aya sabana Allah subhanahu wa ta'ala ko
أكو وما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون ألاكو تما ni kibariya kura don nanuma zikr ni zikru kibariya don nana muhdas mi yefen kura ye kana di adamadeuma illa stama'uhu wa hum yal'abun uballa menitlungeli uballa menitlungeli otma ay jatimne ele ahmadiye kasigidara ni do wete manadro do singa ko je ahmadiye tena akoko kira yere ba ofewa amadiye ce na ko ne ko aka lajebe ko abtara lawa futesi do Allah subhanahu wa ta'ala ko tuma wotuma ni kibariya kura koni nana o ba lame me o ba keni futesi le takbir ahmadiya nare takbir aya dowara di mimbo o kuma infana semendia halibi suratu shu'ara ikono o aya worona ako wama ya'tihim min dhikrin min arrahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Allah subhanahu wa ta'ala ko tuma wotuma nikibariya do nana umma kabo hina masayoro no ikibariya kura koniye otuma olube ukodo amaweba ni tsaka keche chentesa mbadiu ama Allah subhanahu wa ta'ala deli halbi alaka an latanga okoso Allah subhanahu wa ta'ala abekan ka an lakunu ka an papa an yere koroshi ana na to feu an abbe kolongolo min fla ni yenayo fanyena angana to anga be akolongolo inkono minu temena nyekulu kwani yake na Muhammad maneu au kanato au kabbe o kolengono aya yere koroshi okoso Allah subhanahu wa ta'ala ako o aya ukono aketoka anladi kerengere ma suratu zukhruf o aya muga aninani kata muga anworo Allah subhanahu wa ta'ala ko أكو وكذلك ما أرسلنا من قبلك من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباؤكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. الله سبحانه وتعالى كورا ساكو أكو أو كادونا فو o chogo kelengele inna dugo minu nkona au nye otma neye chide unchi umade Muhammadu na tuma wotma ni chiden chiruma ula sengola mutrafun minu chogo banimbe yere sagura ulu bela jenimbi ukanto inna wajadna abaana ala ummatin ayan fausoro sradolika ayan fausoro sradolika wa inna ala asarihim muqtadun uluk min minga amole ladegi ayan fausoro sraminga amole ladegi antna am fauka srabla ya koy madam nabi ayan fausoro sraminga mbade nga fitna belebele do de kuman yede mo nyina ni no fendo ko ayan fausoro sraminga ambi ulle ladege ambi toleka wallahi mimbo fora karamo che mimbo fora ebi kumana minfe nabe kanifuye ayrani alacha ballo ko ale fauk mesraminga ko ale toka ifat mesena kani dababa emune dababa toy muni dababa toy ayam misi utaka kenai katla ko no lutwe ko trakteri e fat lela ibemeke klela otumbewa memunaita fa ko nyim fa from minka mitoka
asera ala tama ko onyin fa soro minka e fa ret mboka wa e be minka Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam nare takbir mbadeu anya fa soro minka nyin fa soro minka mbadeu dakuru nya do ngalondo portable be ko e be welele kenai me ablake e fa adot mi fa fewa e fa soro minka to kanke no electric Côte d'Ivoire janaka sima kalofla ibi toka ifa soro minka to aleka mbadiu Allah subhanahu wa ta'ala ye dieda die bi ta nyefe ango die kata nyefe me ko slama ya ka to anona aleka na tanye e malo ni e kon nanjugu ya dai wallahi kon nanjugu ya da e fak mi damfani unedo ele bi bazendo nabi me mungera mbadiu otuma Allah subhanahu wa ta'ala ko otuma udala kale ni bitede adam na mena nga ngalondo Allah subhanahu wa ta'ala ko chidon bu kantuma yala hal nin na fendo dauma min ka fisane au bemeke utawe au fakorokoro tanye nin na fendama min kan katema uka akananno katema uka abibanwa ko antna swara de otumana adna na miye an kafirera ma antara mbado wole be me yere la anga siga anga fle mbado dina yere islam ya yere na kera ko nyam fa usoro minka malikono ya ni tara yele mako wolon fla wala ma yele mako ta bol le tu me be ka so amuna mato ka nyam fa usoro minka munanyo obla ale blalaw Muhammadul Mustafa Ahmadiyya nare takbir Allahu akbar an fa usoro minka oblala okoso anga jija nya bela jeni manne badewu anga tashi anga miri otuma Allah subhanahu wa ta'ala ko nga minun ko ni kafirerati ala ko kwale tajuru sarakura de alayhi atajuru sarawla otuma anga na to ala ka nyashi amani tajuru sarai ala ka antanga mbadewu aya flana mimboka Allah subhanahu wa ta'ala ako ninti follow ekwe ka fo ciden wara tei ala kira kofe misali ya bolo makomi karamo ba afo chuma ciden wara tei ala kira kofe ala ko ni nda folay otma ni tara suratul mu'minna aya bi saba ani duru katab la bi saba an worola Allah subhanahu wa ta'ala ye aya min jigi ka nabila yusufu ka ota misali ya ako ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار بدو alako akoni madabo awra koy muhammadu mandeo ay hakli soro mawte mena onja anyona kerula akot manamina ako yusufu nana awma tumami yusufu nana awma chiera la ni dalu bangenuye atora sikara ni akafen na taw ya nana ni feminuye atora sikara eske chiedoa fot mami anana kana fatu aso raka okanto sisa yusufu kon kofe koni ala tichiden shititu yai hali nabila yusufu uko yusufu kofe ko chiden wara tichitu Allah subhanahu wa ta'ala ko ako ai o tolla de sigi baga to chieni kela ne ala be olu to fili kono tieni fili mbu to filla mbulu to fili kono yi maoma chieni kela de duskunde be sigara
ala ka nema na o tuma Allah subhanahu wa ta'ala ko ale b'i to fili kɔnɔ a b'i to yen e b'i to fili kɔnɔ yen i ti kanda sɔrɔ a ko wa i jɔnni ye minnu bɛ to awa minnu bɛ sigɛra n'u bɛ tiɲɛni kɛ o de ye maaw ye minnu bɛ sɔsɔli kɛ ala ka taamasiyɛn ninnu na n'a ma kɛ ni dalilu bangeni si ye min b'u bolo k'a fɔ ko dalilu dɔ de b'u bolo ayi ala ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la jurumu bonyana ala fɛ jurumu bonyana ala fɛ ani maaw fɛ minnu ni olu lemaniyara dɛ wala ko nin kɛra jurumu belebele ko ye koyi nin kɛra kojugu belebele a ko o cogo la ala bɛ yɛrɛba yɛrɛ yiranti dusukun gɛlɛ ala ko k'ale bɛ o dusukun datugu taane Allahu akbar محمد المصطفى sallallahu alaihi wasallam محمد المصطفى أحمدية نرى تكبير Allahu akbar o kuma in kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ le ye maa o maa sikara ko ala tɛ ciden wɛrɛ ci tuguni ko a banna ala ko tiɲɛlikɛla don puisque a tigi ta fɛ ala ka danfɛnw ka dilan a tigi tɛ ala ka dilanni fɛ o tuma tiɲɛlikɛla don wa a tigi siganin don ala yɛrɛ ka sebagaya n'a ka masaya la a siganin don a yɛrɛ ka diinɛ na a bɛ diinɛ min baara la wa ala ko ale b'a to fili kɔnɔ ala ko ayi a ka jurumu ka bon nin bɛɛ ye a jurumu ka bon ka t'i da fa ala la k'a fɔ ko ala tɛ ciden wɛrɛ ci ala ko aa nin jurumu ka bon nin kuma in tɛ ka jugu ala ko wa o tigi ye yɛrɛlaba le o tigi ye jabar o kɔrɔ ye dusu gɛlɛn tiɲɛnikɛla ala ko ale t'a dusukun lakanda a bɛ datuguli k'a kan a tigi dusukun tɛ yeli kɛ n badenw an ka ko dɔ de faamu dɛ cidenya in yɛrɛ mun don fɛn min don ten an ka jija ka sabali k'o de faamu ala ka nɛɛma dɔ don ala yɛrɛ jaati ka nɛɛma don cidenya ye ala ka nɛɛma le ye n badenw ala bato yɛrɛ di ala ma cɛsiri a kun de ye an ka se ka ala ka masurunya sɔrɔ a kun y'o ye bɔn masurunya ala masurunya yɛrɛ dafa ka taga se a plafond na o ye cidenya ye o bɛ sɔrɔ ala bato de kɔnɔ an ka ayaw bɛna se a ma inshallah ni wagati sɔnna mɛ o nɛɛma in n'ele bɛ fɛ k'o datugu k'a dɔ tɛ yen tugun est ce que ala ka di e ye i yɛrɛ man di yɛrɛ yɛrɛ i cɛsirilen don i bɛ ala bato la ka fɛn min ɲini mɛ n'ele yɛrɛ ko k'a tɛ sɔrɔ misaliya bolo ma e taara damandara ka t'i bɛn dingɛ sɔgɔ kan k'i bɛ sanu de ɲini na i wasininba i b'a sɔgɔra mɛ a b'i dusukun na n kɔni b'a sɔgɔ mɛ n tɛna sanu sɔrɔ mɛ n badenw a sɔrɔbaliya in a bɛ tiɲɛni don jɔnni de kun sanu ɲinila bɛ yan a b'a don sanu ɲinila bɛɛ le kun wa a b'a don e de kun o e min b'a sɔgɔra k'i dun ko k'a tɛna sɔrɔ puisque i ŋaniya ye k'a tɛna sɔrɔ i b'a sɔrɔ cogo di n'i y'a sɔrɔ yɛrɛ a kɛra kojugu ye puisque ele yɛrɛ fɛ n b'a sɔgɔ mɛ n tɛna sɔrɔ mɛ n'i y'a sɔgɔ k'a sɔrɔ kojugu lo puisque e yɛrɛ t'a fɛ k'a sɔrɔ n badenw ala bato a kun ye an ka ala sɔrɔ mɛ n'ele y'a miiri ko i tɛ se ka ala sɔrɔ o tuma o ye kojugu belebele de ye an b'a Alahu subhanahu wa ta'ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman ala ko o di an ka badenw bɛɛ lajɛlen ma Allahu akbar ala ko yi don ɲabi na nin bɛɛ lajɛlen na a ko suratu taha kɔnɔ a ko walaw anna ahlaknahum bi azabin min qabli laqalu law arsalta ilayna rasulan fanattabi ayatik min qabla an nazilla wa nakhza ko ntige Allah subhanahu wa ta'ala ko ako nasr netun yi u halaki kasoro maciden shici uma ka unyayele ka sira yira wala nyu to kunfiya kono te maciden ci o labantu mina fode ko ntige ala ni tun sona ka ciden no ci amma ko blaka na dama antumi tugu ikata mashen nun ko ika ayaw ko ika nyamariyaw ko amba labato
janan tukalle buta janini lebu bayin bansoro ala ni kunye machi akanya fanye an kumiso yayi we adama dem bengan yayi ikafli ikatofli kono ala kana mashiti ka illa kanda embadon eske tiena o here adama de yamawa Allah subhanahu wa ta'ala ko a komi obo chogorado otuma ne ala ntina autote nta autote abada koso ako ni min fle no ye miria awa miria mimbe folo mogora no be awrabi otuma akabla o hakilla ka fo suratul jinn kono ako wa innahum zannu kama zanantum an lan yab'ath Allahu ahadan olu yɛrɛ fana tun y'a miiri ten komi aw bɛ k'a miiri bi cogo min ko ala tɛna maa si ci tugun o miiriya min bɛ aw ra ninnu fana tun y'o miiri tɛmɛnenw fana tun y'a miiri ten ko ala tɛ maa ci tugun miiriya in bɛɛ tun ye kelen mɛ ala subhanahu wa ta'ala ko ayi a tɛ ten dɛ o tuma ne ala bɛ cidenw de ci aw ma tuma bɛɛ a y'i kanto a ko ya ma'ashara al-jinni wal-ins ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى وأهلها غافلون الله سبحانه وتعالى otuma aw jina jamakuru alu manifin jamakuru otuma yala ne ma cidenci aw ma wa ala ko ale ban yin ganna ma cidenci wa otuma ka bo aw ye rawla mim ne ka ta mashin nun kala aw ye kanga ayo wala aw ye ka aw baga ka doin ko fo aw nyira no ya alkiyama doin ye yala o makewa qalu ubu kanto shahidna ala an shirara chena ciden nana ala sigatara mahadin nana ala wallahi yafo adun nana de aya wala ngasa ala wa gharratuhum alhayatu ad-dunya dunya nyana mayinde unnegadro okoso o jengena kabo srafe mbado jenya na mayinde unnega nanya nga wajulu usigi nanye ninge ni amini nsoro amini nafulo heke nsoro okuma koko bele jinin dabla ko kunye ko mahdi nana chena baralo de mahdi rakana na feu akana na tugu anyame okuma wala manna dena kamada sor aka ko yin chede meita yere ya bada aka ko yin chede anini billabaw matina إسلام أحمدية نرى التكبير ولكن الله تعالى وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ويرى الشيرا ويرى كل كافرين ويرى الشيرا وكافرين إيكو تيلو إما تيكو فمبي إيكو نو أكاكو يتيدا نينا باللبا ما إمانا إيكو تيلو ba imu ika kewali nye muira ika lisanul hal abi mu de fora o chiero ngane kafirira ntna sekana otuma ushirera uyereka kulu ye kafirwi Allah subhanahu wa ta'ala ko ako chollasa alati duguni shi halaki alati halaki lise mashima kasoro uti uyera kalama abake obibo uyera kalama de ni suratul an'am de kono aya keme ani bisabani kele ani keme ani bisabani fla amba Allah subhanahu wa ta'ala deli famiyal ko nyuma alaka dam mbadew cidew cili waya Allah subhanahu wa ta'ala ka lahir de lahir min duminindo atitige madama ni adama dembi dugu kolokan madama ni adama dembi dugu kolokan wajibi alaka cidew fana titige ni hajun nana nimba ko nyanna ko ciden ka kankana wallahi ma dama ni adama de dugo koloka atitige mbade suratul fatiha bo wala an yadra bana alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim الرحمن الرحيم
رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله ويامه amba Allah de le halibi famiyal ko nyuma ala ka dama mbadew o yoro ko so Allah subhanahu wa ta'ala ala ko aleye Allahu aleye arrahmani alay rahimi rabbul alamin adu ala ma fale tuye rahmani wala ma tuye rahimi wala ma atuye rabbul alamin ay akwa ya yele rabbu niyame rabbu koraye balobaga balo dibaga rabbu koraye jogo dombaga rabbu koraye ladombaga rabbu koraye ko tigi ala ye tigi ala ye balo dibaga ye ala de ye jogo dombaga ye ala le ye ankoro baga ye ala ya yele amake ko ma tuya ye de aya yele wallahi ni mawo maya miri ko ciden wara tutsika nda ala kira kofe fiu iko ala ka rububiyya dan sigira ala kira tlela abana ala bora ka rabbu yara rabbul alamin atatugu kana rabbul alamin atuye rabbul alamin de ngabite ikatuma boleira meni ala rabbul alamin ay otma wajibidu niyambe komiden koro otuma ibi finin doara iba ay jati domne bani ala ko ay rabbul alamin ay anga senew aya jati mine ambora daba barakanna awa atodi misida barakana trakterula oh antumi dani kanin boroye kana ke dani mi kanin mansinwe antumi tigali kanin boroye kana ke tigali bi kanin mansinwe ala ya ka rabbul alamin ya bara anga balula oka ansonoma rabbul alamin adu me akaka rabbul alamin ya bara anjugo doni ani alamini ani andlanina yi obana otigera dendiri makika balo ya ke buru sai ka dama ka ji dama ka to dama bana ita fai ni mai nin kan kana nin ke kana nin fo eto fai ako nya jugo ko nera le din lamo ya lamo lamolo atifo o ma lamo donc ala e rabbul alamin ade mbadeu anga jeja ka oyoro de famu nare takbir Allahu akbar nare takbir Islam Ahmadiyya wado ko so Allah subhanahu wa ta'ala akwale lahirin min kirawma kayira ka fo kira fenwo femanana ala ye o lahir ta kira kelengele be Muhammad sallallahu alaihi wasallam bara kayira wala ka fo kana bla ikuna ko de ya laban de ala yo lahir di kira bema ka fo kira be kana bla ikuna ko de ya laban ala ko ala yo fo kira be ayo lahir min kira bema ka fo kira be ni mindima o benata ni manana ikofe swara ikademe wajibi do ika wakma yala isona ola wa jani ki kabara damne be ko ansona an sabatira uka ala iye nge kirai ka femin kalfana ni manana nkofe nson mi swara mbala bato mbademe kira be ni lahirita alai yi kira ya lahirita joniye dobina foko o lahirin fana tara obemi qur'anan kono taibani suratu ala imrana aya bishegi anifla Allah subhanahu wa ta'ala ko wa idh akhadha Allah mithaqa an-nabiyyin lama ataytukum min kitabin wa hikmah ثم جاءكم رسول مصدقا لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم عسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين كما ينبانا ألاكو ني لاهر تاتشدن بما ني لاهر تأوما أو لاهر جمع nkeni ko ka kitabu dauma ka gafedi ka kodon di auma o kofe ni chiden don na au kofe mimbe o tietigiya femin bawbula anano de tietigiya ana leman ya madde
abina demede yala aw sabatira o kanwa ne alaka awatindinga ne alaka tindinga kayira alaka fon tigaraka fakake wakma alsona ojore nawa akhastum ala zalikum isri ne alatigan gayanin be minka yala alsona rawa qalu aqrarna chidum be ko ansona anya sabati ansona alako fashhadu wakma chidum ay shariade wa ana ma'akum min ash-shahidin awa nere aw shere oka mbadiu ni ananas o yesu awa komi nya foto mina suratu ala imran aya bisegini fla we ni fanyi dobini kanto ko ni nintumi ala kirade na ko tumi fora nunu ye o kira tiden to ye o ame okora teko ala kira yere fana kofe ko tiden mina otuma obla Allah subhanahu wa ta'ala suratul ahzab kono Allah subhanahu wa ta'ala ayafo ala kiranyina sallallahu alaihi wasallam no ya suratul ahzab aya segi ako wa iz muhammadi hakli jigi akhadna minan nabiyyin mithaqahum neye lahiri kammi niya fiyanyo lahiri kamne tiduma muhammad wa minka wa nyamne yere fanama nyamne yere ma wa minka amina ni yere fanama koi wa min nuhin amina nuhuma وكما نوية أو أزمو دوي وكما وإبراهيم عن إبراهيم وموسى عن موسى وإيسى ابن مريم عن مريم الدين إيسى نين الله من عوبما دي والله كلنجليندو وأخذنا منهم ميثاقا غليظا نين الله بلند من وبلا جني ماتي وكما الله يريدو أمنا نو ما توا أمنا نيه ماتي ومبدو وكنا يكو على كلام ماو صلى الله عليه وسلم إكو فنيتين دون نانا مين بني كبارة تيتجيا كتابو ديني كو إما ومبا جاغويا إكا سوارا إكا دمي نرى تكبير محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم محمد المصطفى غلام مركي نرى الله أكبر ne ala ye ni lahiri mina ala kira mambadenw ne ba aw ɲininka dɛ an ta bɛ min e ye jɔnni ye ne le bɛ taa fɔ ko a ti kɛ ciden tɛ se ka na ala kira ala ko n ye lahiri mina a ma ko ni ciden nana kɔfɛ a ka sɔrɔ mɛ ne le banna don i ko n bɛ ala kira kɔ mɛ i banna i bɛ min kɔ i b'o dɔn ala kira kɔn tɛ wala ala kira tɛ i bɛ min kɔ i b'o dɔn ala kira tɛ dɛ. nibi ala kira ko wakuma ala kira tataka srafle ala ilahiri minama ni manana ikofe suara ika deme fana ka deme so demante katla ka demele mbado okoso abi chekande ala chele belaba odoronte de ku ika deme iba deme chogodi na okoso anya banga limam babawra nunu umma wolo ahmadiya kono uye imam mahdi na ko kibariya me okuma unana do were fana ya me oko ato angata ko in lage ka sege sege de otuma umma fana bi jama'a recera membadiu ni ko badeu eske ma bi sigite wa ala ba ka kuma fo ele bi sigite e puis bi fe ala kata is farish mani tati kido aljana korati ko ala ka aljana da ko amina ati minite dafin kote ko mini ka meleke ati meleke irati ati meleke takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Islam Ahmadiyya Quran Ahmadki nare takbir Allahu akbar wala ko so Allah subhanahu wa ta'ala ko Muhammad mandeuma aketo halibi ka an lasu kabla ala kira sallallahu alaihi wasallam labatolika ka an lasu kabla ala kanuka Allah subhanahu wa ta'ala yi kanto amma ako chogodi aban wella ako lahiridu hayadi ako wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin kuma mabawa ala ko wanne ala yo lahiri ta nyirka ni mawo ma yinne ala kan nyamar yau labatu ka songati de muhammad la ka labato wotma daraja nani
nima awa premier yasoro no en nabi nyuma yayi soit ingi ken nabi nyuma ye ikal labatoli daraja kama nima se oma ibisega deuxième yasoro no e sidiki nima o soro ibina troisième yasoro no ye awa shahidi nima o soro itifon nanin place nanambe wa swalihi mbike swalihu kon yesiga tura ala yo lahir ledi ko ni sona muhammad la kale ala kira sallallahu alaihi wasallam kale ka ciden labatu ala ko sigatara daraja nani be ibise ko daraja nani ndosoro abelebele ba o cide yayi beti se ko soro o ko so an rete ni go nofe nga siddiq cietigi nabi nyuma mbe choisir mi ala mbadeu otuma ala ko ni mat annabi nyuma asoro ibi siddiq yayi wo soro bon antama mbe anjigi fana mafaurati shuhada sherew okma kake ala sherew ye ala mbadeu wali yabi damne yoromi hi iti se ko soro okma ijigade fanga ke shahidu ye kayira ka fo tiere la ala kira sallallahu alaihi wasallam tiena cideun labante de mais sharia cideun le labanu sharia werati ala kira ko fe sallallahu alaihi wasallam sharia werati de ka fo ko dina wera le binna sharia wera le binna kitabu wera le binna no bi de qur'anana no dina bi de islamayara no sharia bi de muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sharia jiginna ayi o bunda datugura peu otei nga maçon me okuma ke kanga awakuma kunche yalo maçon modelu kacha an jama kona ya ebta soro maçon do biya abi seka solo ni abi andirlo abi simambirkillo do bey ale maçon e ma ale tiseka simambirkillo abi ma abi bogo birkillo maçon do bey ale ra tiseka bogo birkillo atsika awa simambirkillo na ni bon lora ka ba ale biseka akrepi ka de la sike membadeo obe to gaidi abe maçon mbade abe maçon ala kira sallallahu alaihi wasallam alayhi metri maçon diye Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar alayhi sojo ka ban ka labe ka ba okma akam maçon pranti alebin kana awa akrepi yoro minu nora ka olu pentiru ke ka rep tape okma abana otide ya ko tisika ke alakira kofe okma etigera alakira la hala anga jie mason anga biduen mason misenu obela jeni ka krepi sanzi mason be alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam metru bela jeni ka metri misenu be me ebita fo ko alakira ko metri misen tisika ka kofe ebe fe alakira doya aba ala kira dogayawa wallahi ala kira te dogaya met awa maso miseni chaman ba o de bina ala kira kofe imam mahdi o ye ala belebele amma ala de laban ko nyuma ala ka damma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As I have told you, almost all the controversial topics either in the Quran or in the Hadith can only be explained by Jamaat Ahmadiyya that was introduced by Promised Messiah alayhi salam. Akoya ya fo awye wa abisiga kafana. Ogma dina kono fongonyo ya fengo fe. Kono kono walma hadisa kono walma fangoro fe dina fongonyo ya nu. Ako nimbela jelembe saka nyana bo jakulu kelem mi fe ka wala fo fam yaka surala wo jakulu kelem pe bi je kono no jama islami ahmadiyya no imam mahdi alayhi salam ka jakulu. As we have already been told, when it comes to either khilafat or prophethood, it is not we who choose. The choice is from Allah. Ako aye afo wa bisi akafana feminye kiraya e walma khalifa ya dina konala ako anamadeu ka sugande feunte anamadeu ti kira sugande anamadeu ti khalifa sugande nimbela jeni Allah subhanahu wa ta'ala ka barade wa ala de be asugande kama sugande min kadi ale ala yere. We are running out of time, but we still have another important topic to cover. Ako wati bika anta antigema nga walnda bilibili do be anga nga dase minuma.
Without wasting time, I'll call on Mr. Abdul Rahman Traore to come and give us education of family. Ako okumana aletina me okumana walma atina wati jantabli abna Abdurrahman Ustaz Abdurrahman wele okumana alebna nakana walanda di awma kata demba yere walma du okumana du bisika lamu togomi walma du yere bisika mene togomi abna nakana ko nyefo anyi Ustaz Abdurrahman. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وعلى الذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدون الكرام مستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم أيها القائمون بمحبة رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله أمي Allah subhanahu wa ta'ala walin mando ka barkada ka tanu sigiro mawla min gacha ka tangani ni alafe ka demeni ni alafe kishi ni alafe ka kanani ni alafe ni alay ma min gana ma shit se ka ifli ni alay ma min filiku ma shit saki kana alaka ne au kana alati mafli ere ka tungurungo yani ka tungo feya ki kama meru ka bangi kama korota ni alabi tay itegama walma babulu do kama koro eko tungurungo ya kuma alabe etoyi konta alati ma shifli no boraya amanga shere yau nanga limani yau ambo ke kuraye Allah subhanahu wa ta'ala aka kilibandiya oka anaka siddan da baka sangolon du kuloy masami mbulu kono fenyi ani fembo flani nyonje فهم فهم سنقول لا فهم فهم دوكول لا فهم فهم بو فلان يونجه له ما في سماوات وما في الأرض فهم فهم بني فلان يونجه سنقول دوكول لا أبيه الله سبحانه وتعالى تيه no boray amba feka kuma wala na minga bi odeye silamaya ani silamaya ka dullamo choko ni aka kalange choko yana anga se islamaya yere akora de ko hakli sigi al-amn al-islam mana al-amn hakli sigi fej men hakli sigi le do katema alaka foi tnake mi ni o hakli sigi le do katema alaka opma ala mangutu do do alere hakili dibaye asigibadu no boray korowere mi bala oye al istislam kanyera fereke kanyera di ikomi bi saka fereke wal ma ba fere wal mishi fereke chugomi wal ma fali fereke chugomi na ka abla siza kono yera ku fereke kadi al istislam opma amina jabi min do lawe ala krere jabi min di jibril ma mamna jibril ya nyinga ka fa akhbirni anil islam in jibariya islamala ala krere ya jabi ko anta shahada an la ilaha illallah wa anta shahada anna muhammadar rasulullah
وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. وعلى كرا وجابي من دي وجابي كلنا يندو وكرا سلامي فهمي أما فو جوسي ما فو نهادي سينا كو سلامي فهمي ودي كشيريا كافو ماشي كوندي ماشي تي ماشي تناكي kanga ala yere mi nganu ka jarabi ala ka kanu ka jarabi ala a jarabi ko jugu fe na wo ko cheni jarabi la kamaleni jarabi la mugo tigi jarabi la anyata foila imanga foi jarabi foila ka foi kanu a kanu ko jugu fe a jarabi ko jugu fe fo ka taa i yɛrɛ bila sisan i yɛrɛ fereke sen fereke bolo fereke ka sin ka na i yɛrɛ ti a kɔrɔ komi i bi bagan sen fereke cogo min na ka n'a ti ka muru da kan na k'a kan tigɛ o kuma a kisɛ la ilaha illallah la ilaha illallah kɔrɔ tɛ k'a fɔ n di fila fara ala kan ayi a kɔrɔ de ye n di jarabi foyi la n di foyi kanu mafɛn foyi tɛ yen kanu mafɛn foyi tɛna kɛ yen ne kan ka jarabi fɛn min na ne kan ka fɛn min kanu fo n'a kɛra ala ye ka d'a kan ale yɛrɛ de ye jarabi diba ye ale ye kanu diba ye e bɛ ka jarabi fɛn min na dɛ o ye fɛn ye dɛ fɛn min ye diya bila fɛn in na ye fɛn min ye kanu bila npogotigi in na ye walima fɛn min ye jarabi bila kamalen in na ye o fɛn in o jarabi in bɔra min o bɔra jarabi tigi yɛrɛ de la o bɔra jarabi yɛrɛ de la o tuma ala yɛrɛ de ye jarabi de ye o kɔrɔ ye maa kan ka jarabi fɛn min na fo ka taa kanu ka fɛn bɛɛ tila i la o ye alahu subhanahu wa ta'ala de la ilaha illallah o de kosɔn a dakuruɲɛ Allah yɛrɛ dakuruɲɛ a kɔrɔ de ye ko kɔnɔnafili masa min ni a bi adamadenni yɛrɛ kɔnɔnafili i mana bila minɛn o minɛn kɔnɔ a tɛ se ka bila o kɔnɔ o de y'a to ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fan wɛrɛ fɛ laysa lahu samiya n dɔnma tɛ yen n'i y'a tɔgɔ da i b'a bɔ a la an bɛ kuma kunda surunya an b'a fɛ ka fɛn fɔ laɲini min bɛ a kɔnɔ la ilaha illallah kɔnɔ o kɔrɔ ye i ka danganiya in dɛ dusukun a ko i ka saniya i kɛmɛ k'a ɲɛsin denni min ma wari min ma nafolo min ma diɲɛ yɛrɛ n'a kɔnɔnafɛn muso nafolo sankolo n'a kɔnɔnafɛn i kɛmɛ ka danganiya in ɲɛsin o min ma dɛ n'a tɛ se ka fara a la i bi nɛnɛ nɔfɛ i bi kɔrɔfɔ nɔfɛ i bi bugu a nɔfɛ o dusukun danganiya min n'i kɛmɛ k'o sin o min ma k'o ye danfɛn de ye o de ye makhluku ye laysa khaliqan huwa makhluq al khaliq o de ye ka danganiya in saniya k'a ɲɛsin Allah k'a dɔn k'a fɔ foyi tɛ se ka foyi kɛ foyi tɛna se ka foyi kɛ dumuni tɛ se ka kɔngɔ bɔ ne ni e la minɔgɔ tɛ se ji tɛ se ka minɔgɔ bɔ ne ni la muso ko in tɛ se ka ne ni e nege da denko in tɛ se ka ne ni e nege da nafolo ko in tɛ se ka ne ni diɲɛ yɛrɛ fɛn dɔ filɛ nin ye n'o bɛ se ka ne ni e nege da illallah ni ala ma don o la a tɛ yen o tuma silamɛ yɛrɛ kisɛ a donda a supasuma de ye nin la ilaha illallah silamɛya kisɛ a donda de ye nin a yɛrɛ ye jumɛn ye o de ye ka i bolo fila ko i sen fila da bolo fila ko i ɲɛda ko i kunkolo masaya i sen fila ko kana i tɛ da dugukolo kan
kana ala mbe filɛ nin ye sangolo na a kɔnɔna fɛ dugukolo na kɔnɔna fɛ ne yɛrɛ ni n kɔnɔna fɛ a bɛɛ ye e ala de ta ye o tuma taten fɛ n bɛ filɛ i kɔrɔ ali istislam n ye n yɛrɛ di i ma ala n ka nɛgɛ o tuma danfɛn kelen min sera ka i jɔ nin jɔyɔrɔ la o ye ala kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam kana yɛrɛ di ala ma a donjogo n'o ye walima a donda n'o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah ye o ye la ilaha illallah ye o ye donda in ye o ye subasuma o ye kisɛ in ye o tuma sisan a kɛcogo in muhammadu de bilala kana o jira ne ni e la o tuma a bɛ kɛ cogo min o ye i bolo fila ko k'i da ko ka ji don n'u na k'i ɲɛda ko mana ka sɔrɔ ka i kinibolo ko ka da nɔgɔkuru la ka numanbolo ko ka da nɔgɔkuru la ka i kunkolo masaya ka taa kɔfɛ ka na ɲɛfɛ o tuma k'i kinise ko ka da alikabakuru la k'i numanse ko ka da alikabakuru la ka na taama taama ka n'i jɔ ngala ɲɛ kɔrɔ k'a fɔ ayiwa alahu akibaru sankolo na kɔnɔna fɛ o ka bon ala e ka bon n'o ye dugukolo na kɔnɔna fɛ o ka bon ala e ka bon n'o ye fɛn min b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ o ka bon jarabi denni na a ka bon kandigɛ ni bi muru da de kana ka kandigɛ a ka bon i ko mina fɔ i b'a fɔ bisimilahi allahu akbar a ka bon nka allahu akbar ala e de ka bon ne nin bɛɛ ye i ka kanu ka bon ne nin bɛɛ ye i ja ka di i ja ka bon ne nin bɛɛ ye o tuma na danfɛn kelen fɛnw min nana kana nin jira danfɛnw na adamadenw na muhammadun sallallahu alaihi wasallam o tuma na seli yɛrɛ kɔnɔ a lahala a kɔrɔ de ye silamɛya ka n yɛrɛ di ala ma o de kama jɔsen 5 bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah o bɛ tahiya n'i sera tahiya la i b'o fɔ o tɛ yan a fɔra sun ni i ye sun don i kana ji min i kana dumuni kɛ n'i donna seli kɔnɔ ka ban o tuma i ni jarabi in de bɛ ɲɔgɔn kan sa ala tɛ wa o tuma i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ o tɛ sun ye a kɔnɔ wa a fɔra ko jaka kɔrɔ ye ko ka fɛn dɔ bɔ i ka nafolo la k'a di ala ma n'a fɔ ko sarakati jaka bi seli kɔnɔ jaka b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam kullu tasbihatin sadaqa kullu takbiratin sadaqa kullu tahlilatin sadaqa la ilaha illallah fo fe abe sarakati do wa kullu tahmidatin sadaqa alhamdulillah fo fe o be sarakati o be jaga do ye subhanallah fo fe ibi o fo o ye sarakati o jaga ye o tisel kono wa allah akbar fota kono wa alhamdulillah fota kono wa allahu akbar fota kono wa o kuma aywa jaga ba kono de hiji ba kono a fora ni ma min dara hiji ke yoro la ni ma se arafa ima hiji ima ke laji folo ima ke ajayi alhajju arafa ni tara arafa ibi muneke ibi joye de arafa kenaka itisigi de ibi ala de deliye ka wele ka senge ki yere di ka ifebe ka ala wele ni duskun ni febe ni kanu ni jarabi yere an jarabi be yere ndisigi sa febe ni sigi ka hiji baraji dogoyara seli kono ni bi se ka jɔ a sebi ye ka jɔ ni ma jɔ seli la i ma dɔbɔ seli baraji la wa jɔli yɛrɛ ye seli farida dɔ de ye o bi seli kɔnɔ wa o t'a kɔnɔ o tuma hiji b'a kɔnɔ o de kama silamɛ yɛrɛ jɔse a fɛn o fɛn n'a b'a fɔ ko silamɛya jɔse dɛ jɔse 5 hadisa min fɔra jibirila fɛ k'a di alakira ma jɔsen 5 ma fɔ o kɔnɔ dɛ a fɔra de akhbirni anil islam alakira ye jaabi min d'a ma o de ye nin ye aw ka duman fɛn dɔ fɛ fɛn min n'o ka di ka tɛmɛ ala kan wari jata la
jami bala a jabora mi ngo ala de abla warla o de ato e be taka perana no feo mugotigi walma kamale jami bala o jabora mi a jabora ala de ala e jade bla mugotigi na o de ato e be ngana kana no fe opma jama fe na fo mugotigi walma kamale yani ka ke o fe ke jatigi fesa jaira bi bo masami nyoro masami re jabarai no kera jama fe bebina a bebina jama fe bebina nare takbir Ghulam Ahmed ki nare takbir ode kama alakra sallallahu alaihi wasallam ako almuslim man salima almuslimina min lisanihi wa yadihi silama yere oye made ukora sililla yere mimbi ake ayere la kuikado kafo bebi kishi kabo onengu toroma bebi kishi kabo obulo toroma bebi kishi kabo onyamana toroma nimbe silamaya yere akoro photo di ani layini mimba konay imam mahdi akowo dakuniya suruna kabo yoro damodo fe ako an yatafanna fi hubbin wa ridwani khaliqihi wa yusbiha wujuduhu kulliyatan lillahi wahda ko adama de kanga ayere ban kanu kono walma jarabi bakono ani jemi no ye adaba maka je ayere ka sorobe akono na kenmana na nina farkulo abeka ke Allah subhanahu wa ta'ala kilim pewde tay wa tazkiran bi hadhihi al martaba sama Allah din al muslimin bism al islam hakili jigi kama sa nene lahalain darajain nye Allah subhanahu wa ta'ala ye silamau ka dine togoda ko al islam inna dina inda Allahil islam ikado dine ne ala yoro o islam ye لأن الإسلام معناه أن يكون الإنسان كله لله كي كادو إسلامي يركور دي كو أدم الديني دي كانغا إيرا بدي ألما ولا يبقى لذاته من شيء يفوي توكنا توكفه كما قال الله تعالى يكم الله سبحانه وتعالى بافتوم يا كسكرة الله بلا من أسلم وجهه لله ما هو ما نو يا يردي ألما وهو محسن وتقل ما ينكلا فله أجره عند ربه وتقل ما سرب بebe الله تعالى دمام في ولا خوف عليهم سرندولو ولا هم يحزنون wa uluti fujini utusuti kashi suratul baqara aya kaman tan saba ko ceno mami nyaayere bedi i yere i farkulo inni i de i muso i kanna abe i tokana ye i bulu fe ka bedi alama ko tigila ma yere de nyini kelay ko ka sara bed dafale abisoro ala fe adaba ma fe sirando ye o tigala matna fujini ayya anna najiya huwa dhalika al-insan alladhi qaddama nafsahu lillahi ya ضحيه في سبيله واثبت الصدق ليس بمجرد بل بالاعمال الصالحه koy kado kishi jon yere mini a kishiledo ko de adama deni mini aye ayere kun bla ko aka yere kun fereke kati iko mina fo bi baka se fere chugo mina kati ka ke ko mina fo kandike fe ala nyakoro fi sabilillah Allah ta'ala ka dine da siraka wal ma Allah ta'ala ka siraka ka ala yere cheti ya ka don fo ala ye chedi ku ka do ni siratlene fattabi'uhu wala tattabi'u subula aw kana tugu sira wara ko de mini ni dekelenye
silamaya inde kelenye seli inde kelenye akana tugu sirawere mi ni oni alakira nana ni silam min jirana akana tugu sirawere ko min nen dikele kadaka silamaya de do opma aye alakira ladeki suratu ali imran opma alakira ladeki ni aya ajira ka fo ale reka jarabi bi soro yoromi ale ka jarabi bi yoromi ale kanu ningan fe bi yoromi obi seli kono oye dakuriye mi la alakira rebo fo ka fo ju'ilati qurratu aini fi salati ne jarabi bi soro yoromi de nyeta fe ka fo femi ngode obi soro yoromi ngono oye seli kono na di opma sisan dakuriya damadola amo joye silamaya ka du lamo cogo ani akalan jogo jiye yara kono bi ka demaya mine ka nye ka du mine ka nye kirate dinate kitabute mi zira ka o mine cogo jira jiye mogo la katime ala kira sallallahu alaihi wasallam kana ka dine atei jiye kono bi dine bilbil ba min ba fe ki kwa da silamaya ka afo mo ko nazara dine o nazara dine o tigi na afo mo ko sinji ba nabila isa imam musufuru ko ya madima ya tigi yake jango ka demaya mine chugo jira adama do nakata imam musufuru jango ka dezoro aya demaya o mina kanye ebiso ko wala na diwa itise funi tara cheguna fafe wal ma duci kira wal ma jiye ba kira kira minna na du mine chugo ka akalan jugo ka jira danvo na jiye mo wala kata we ala kira kele pawde sallallahu alaihi wasallam anaka dine islamaya wade kama ala ko qur'an ko fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum an la ta'dilu fa wahida aye furuke kele fila sama nani na ya do a cika ladiri ay da kelema ni ti se ka ladiri o ni nyonya da kelema katlaka anyini abi ikanga min gere iyere ala kra be fo abi ke tun ke hu musobi tun ke hul mar'a musobi furu li maliha wali jamaliha wali hasabiha wa wali diniha falika bizati din tarbata yadak musobi furu ko dama do kama akan nafulo kama aka cenye kama aka dametigia kama aka dinatigia kama konga kangardaba awye dinatigi silame ke edo kodu konote ibullangulo mi bode tarbata yadaka wode kama alakira sallallahu alaihi wasallam aye ajraya korana minni adira makafo eminye silamake wala hunna mislu lazi alayhi bil ma'rufi ko iba fe iye muso min furude ki ba fe o ki mine kanye chugo mi aki ifani ba mine kanye chugo mi aki teru mine kanye chugo mi aki siginyo mine kanye chugo mi aki janyo mine kanye chugo mi ko min wajibi ale do muso ka ko ke eyede o fana kelengele nde wajibi ale do e chenga iko ke muso nyi ka muso mina kanye abalmo mina kanye shinju mina kanye fana abba mina kanye ala kira ka qur'an ma dawma ko wa ashiruhunna bil ma'ruf ayi muso num mina kanye de ayu mina kanye fala tamilu kull al mayli akana jenga ko jugu na kara flabi sababe nanu be akana jenga ko jugu kadaka mamini abidima fokwa fayiye abayiye opuma ijo afajoro la ikijo abajoro la alaya outdofsa doka o yoro jme o cheya yoro kadaka edebi muso furu abatai fe ibitana e fofan wora fe ati fokbo muso e furu atarana e fan wora fe la chede ya furu atarana e opuma edebi jo
ni muso ka koye ede barakade sayyidul qawmi khadimuhum nyama de ye barade de opma barade de sade wode kama kabi furbi do wati mi ala kira bi dakure mi vo Allah taala ka kuma na we ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida ay sirada ba manye adaba ma mi no ye awda ka bo fengelena o fengele o juma ya anyo kelengele ne fo iba fe muso ki minaka nya chugo mi aki somo ni balmo minaka nya chugo mi ifana ka muso ifana minaka nya o chugo la de ika balmo ifana minaka nya o chugo la ika taru minaka nya o chugo la alama dawma ala kraka qur'an kono ako wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama ayisra alanye aw chaw alami ni aw bi nyon deli no toy ani shinjiya ala kama shinjiya kama ambore de no fe e kadama amma fo wari kama sanu kama o kuma kabiya chaw e ka doga fo muso wari tesoro senu tesoro foi tasoro ni ala shindiya silameya horonya o de basoro e komi ala yo foya chugumi ala madoma ako ya ayu allazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan ni furgala do chawo matlene wode kana kuma jangene fo upma kana fo ne de taranga warta kana ifuru kana na inga so e kano fo no fo musoma no do e kata adogo ke walma kurake no fe ina do ka fo chena warti mususro fami ba soro we hore yana aladi ani shinjiya ali bi islamakaw na ye islamay yere ay matlene fo na ye furkelaw yere ay matlene fo de akana muso janva akana muso ndegen ka yele jirika ka kokarnae akano kede alama do mako yayu allazina amanu ittaqullaha wantazur nafsun ma qaddamat lighadin he aw chaw aw mamunu liman yara chaw ay sira alanye alami ni oye aw kadaba maye mi nye aw da wa ikado ka fo ni ka fen ngolashi femini abo keka bla ayre kunye la karado wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun aw kasra ala nyede ikado Allah taala dugule masay fena aw bi feminge opma niti musufe kana la gushi kana jibo kana ka chejuya fo iyata horanya mina tadi o horanya kelela islamake edo kodo opma Allah taala be dakunya fo Qur'an ko fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan niya do ite musofe opma kana la goshi daka adama de mindo adama de Allah taala adama de bunya adirima ni bunya ka fana bakiye opma bi jojoro la niya la goshi abi ko bina fo iyere de la goshi do tay bisinga a la goshi sina muso wal ma tarunya na ka fo soro bali ima soro opma façon mai islamake sabali era sura la era che isura la suwa ali sofro la isura la iwa ima sura ide iyo nywana bakeleni kamede ke alaka sutura de bika opma ni manya uko ka fo kiba la kushi asina muso na teru nyana ya ta horanya mina tadi lesa zakaru kal unsa chenu muso tikelenge na komi chere de yada kadi kujugu ikomi alaba fo qur'an ko innal insana la yatqa arra'ahu istagna che yada kadi kujugu na ya ye ko sebaye ale che opma bana ale ba kasibaye indike muso kasa aye hina musola mahadi wode fo dakurnye aye hina musola aya muso mina kanye inna sa'yakum la shatta aw ka baraw tigalanye
do tay e chede ba furu kana nae on ga ale tay kono tali kalo kele fla sabanani kono no abike ni senge ani toro wode kama ala ba fo qur'an ko na e change islamikew afara'aytum ma tumnu antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun maniu min be elay ni bi abla kata eta ya jumeyi abla lidro kata ede ba ka dewa ede ba ka adama dewa ede ba da ka ke fenyi ka ke adama de yalla itise bala anta ya rab ala de ba ayela mayela maka bonaye kalo kele fla sabar nani du kana konondo opma kana ka adama de re inna sa'yakum la shatta akbaro tekelini ambe ka kuma kunda surunya ka boyoro dama do fe opma se foite muso ye dako atabe de adai ikumi sidna umar ba fo chugumi mini amuso karanyona sahaba ke mina amuso karanyona nana abina atanya fo sidna umar ye anna sura sidna umar fana tabaka na dai o ko fa sidna umar sahaba ke ni ay ako sahaba umar no muso ye ndremetike nyira fana nana adigira na ko jugu nana ko min anda nyafiye nana sura yera tabi ka be ke tremetike opma ika faringen atarami umar ka farin ika fanya indarami umar ko hegi sewrate muso nunyo dabara ko de namato nunga do fama ya jena lahara ni yorotanye niyamene sayyidina umaru muso ene do de o de ka sutra benga konten namina doka ko kuna oni ba fe muso kana do filma bi jisa sakata ire nywana sakoro bado sambi woro sambi segi wido deta nita fe muso ka fe filma da ne tara fitini do tanduru muga nduru takana angara mo iba to sa o kata fo sade Allahu akbar ayamiri chaw silame chaw ni ala kiraka wala dawde ka di chawma domi ni furubi do awni nyonje nabi foko afaye abaye ibitana ya fabe fe opma ikaka fana baye emaye abita efe domi fani babe kashi kasoro fendu ni nyonje foi dengele nga faba blani nyeji baba blani nyeji akoma nga fana baye nga unata be aba blasra ni nyeji wode kama ala kira ko jada al halal an fal ghair jada al halal an fal ghair fatumatu no ya ala kira redde musey mamina obite ata achelala ala kira ko fatumata ta iche fe kadaka ala yemi halala ya ne ala kira ka kreatif sika do orolay ne ala kira ka kliya o do rati ala ka halala korode ala yemi halala ka ba o halala de ta lajna imaila nare takbir ay chero uta de fasane do kujugu be muso bo dungo do piu paw ni berew o farnya façon ayo dabla amina doni fo muso fanaye muso iye duguma maye chedo ala e dade dima nga kana kuma jugu fo yi chama yi chebonya kadaka afora de ki ifado ibado opma bi fajoro abi bajoro la kana iri musti che dogoya ni dalane muso wara bado be ka fari ko jugu chere mana chen dimine a dusu kashile bi bo dugu kono kana o dusu kashile de do muso bi dambere bo bi de ina fo fali dabole nyoko jila chemana kuma fa yo muso wara ba façon wallahi ay dabla muso ay sabali muso ay sabali fasalihatu ala ko qur'an ko fasalihatu muso nyuma qanitatun odeye muso ye mimbi
a cɛ labato k'a ni taa tun labato kɛ ba muso do bato kɛ ba muso do ala bato ba muso hafizatun lil ghaib min b'a a yɛrɛ kun tanga ni kumaw ka dun n'an ko an bɛ nin bɛɛ walawala waati sera ti se ka walawala amma an ba khadijatu kome wa muso amma an ba aisha kome wa an ba khadijatu y'a fɛ a ka nafolo bɛɛ di ala karama a yɛrɛ kun a y'a di ala karama a y'a ka nafolo di ala karama silamɛ muso i da i cɛ ye a ka hakɛ d'a ma hali n'a m'i ka hakɛ di i ka hakɛ ɲini ala fɛ i komi silamɛkɛ fana o ɲininen do i fɛ muso in ka hakɛ d'a ma i k'i ka hakɛ ɲini ala fɛ n'a m'i ka hakɛ di i ka hakɛ ɲini ala fɛ n'o bɔra yen an bɛna alakira sallallahu alaihi wasallam a ko wo إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخل الجنة جنة من أي أبواب الجنة شئت muso ede ka farda seli duru seli a seli koma ki ka sungolo shu a shungoma ki nyamana tanga na bora i yɛrɛ furukɛ kelen pewu la k'i furukɛ labato ko yɛrɛ la a bɛ fɔ o muso sina ma kiyamatu do alijinɛso da filɛ nin ye da o da mana i ja do o da fɛ muso ɲuman sabali nin tɛ kɛnɛ nin tɛ fɔna dumanjama na fɔ i kɔ a y'a to a ye furuku a dusukasi a n'a kumakoma a y'a mun a kɛrɛ la a kɛra nin kɛrɛ na o de bɛ se ka lakale a kɛra na nin kɛra na o kɛra maa min na o de bɛ se ka lakale ka ku ni furu dusukasi n'a tɔɔrɔ ni a muɲu ye cɛ ka kuma kunama na a kuma duman k'a mun i kɛrɛ la walahi bamananw ko filɛbaa bɛ muso ɲuman na n'a cɛ tɛ koyi bɛɛ feere tigɛlen do i kɔfɛ hanalo ala ka den ɲuman bɔ an na musow an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala ka musow karaba cɛw ye ka cɛw karaba musow ye ala ka an ganw bɛɛ ala ka den ɲuman bɔ an na den minnu ni o bɛ kɛ alama ye i komi alakira sallallahu alaihi wasallam ruhaniya la a ye den caman de sɔrɔ minnu ni u bɛ kofɔ abubakari e m'o kɔmɛ yan umaru e m'o kɔmɛ o bɛɛ alakira denw ruhaniya la imam mahdi ye alakira denkɛ dɔ ye o kɛra alama ye ya rabbi ala ka ala denw ala denw o kɔrɔ ye ala ka maa ɲumanw ala ka caman bɔ umatu muhamadiya kɔnɔ ya rabbi ala m'o kɛra wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh we are very thankful to Muallim Abdurrahman Traore for vividly exposing this important topic to our understanding. Alhamdulillah ko abe an karamɔgɔ Abdurrahman Traore fo o kuma na a nan farfoni min ye ni kana ni walawalali kɛ anw ye yasa an ka se ka faamuya sɔrɔ. Loved, not to be maltreated. A ko o kuma na ale bɛ min fɔ an ye an ka musow furumusow o kuma na o kan ka kanu de o kuma na o bɛɛ de ko an k'o kanu ka kanu jira o la nka o tɛ yen ko an ka o nin tɔɔrɔ ni ka o nin degun. Once again, I thank the expose for the important topic that he has thrown light on for us. A ko ale bɛ segin a kan tuguni ka Ustaz Abdurrahman Traore fo a nana ka na walawala min di an ma ni mawdu'u walima ni walana in kun kan. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ina fo ankara kaya fo cugumi ala kira ila luka munun di mogoma o kasi ko yoro je ka bo bidama walima lada ko munu no may islamiyam alhamdulillah anga laje
bida yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ tubabukan n'o ko innovation fɛn kura min nana silamɛya kɔnɔ min ma kɛ Alahu Taala ka yamaruya ye ani kira ka yamaruya ye kuma b'o de kan Qur'an kɔnɔ Alahu Taala ko cogo di bismillahir rahmanir rahim qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah Ala ko cogo di ni aw ko bi Alahu Taala kanu ay tugune Muhammad ko Alahu Taala fana bi aw kanu o kuma bida ye fɛn min ye fɛn o fɛn na a nana ni a ma kɛ ni Alahu Taala ka yamaruya ye a ma kɛ ni kira ka yamaruya ye o don Alakira y'a fɔ nɛɛma ni kisi b'a ma o fɛn kura o fɛn kura n'a nana a bɛ fɔ a ma ko bida o bida fana a bɛ fɔ a ma ko fili o fili fana o bɛ taa yɔrɔ jumɛn o bɛ taa tasuma kɔnɔ yarabi Ala k'an kisi o bida kɛli ma cɛ don sunna ani bida an kan k'o dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra ko sunna o ye Alakira ye fɛn min kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka jira sahabaw la ka fɛn min fɔ o ɲɛna o ye sunna ye nka bida i n'a fɔ an y'o fɔ ka tɛmɛ cogo min Mahdi alayhi salatu wasalam ale fana ko n'a y'a lajɛ Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale le kɛnɛ bɛ ladegeba ɲuman ye anw ma an kan ka Alakira le lajɛ k'a ka sunnaw lajɛ a ye fɛn minnu kɛ a ye fɛn minnu fɔ wa an kan ka wulu de kɛ nka ni a ye anw fasani k'an bɔ fɛn o fɛn ma an kan k'an yɔrɔ jɛ ka bɔ a ma i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko tiɲɛ na walima lakikala Alakira kɛra ladigiba ɲuman ye ma aw ma Mahdi tilala k'a fɔ alayhi salatu wasalam mɔgɔ o mɔgɔ n'i m'i yɛrɛ kɔrɔsi ka bɔ bida ma ko i tɛ nɔrɔ sɔrɔ dɛ e b'i to fili de la kuma o kuma o de y'a kɛ n'i y'a ye ko caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ kɛ n'a ma kɛ ni silamɛya ka yamaruya ye a ma kɛ ni Kur'anu ka yamaruya a ma kɛ ni hadisa ka yamaruya a ma kɛ ni Alakira ka sunna yɛrɛ ka yamaruya ye i m'a ye fo ka taa jihadu kɛ silamɛya dɔ ye ka jihadu yɛrɛ k'o dagantiya silamɛya kɔrɔ k'a sɔrɔ silamɛya dɔ tɛ a kana kɔrɔtɔ ji kɔrɔ a b'a sɔrɔ yen n'a ye pɛrɛw daminɛ a bɛ kɛ tulonkɛ ye n'Ala sɔnna ma a bɛɛ b'a sɔrɔ a kana girinkara nɔfɛ k'a sɔrɔ jihadu tɛ silamɛya dɔ ye n'a fɔra ko jihadu o bɔra jihada de la i k'i jija Ala sira la i ka Ala baara kɛ i k'i nin di Ala ma i k'i ka nafolo di Ala ma i k'i yɛrɛ bɛɛ di Alahu Taala ma o de ye jihadu ye o kuma n balimaw jani Alakira kana sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw lagaya tun bɛ cogo di Alakira nani ye Alakira nana kana sɔrɔ mɔgɔw tun bɛ fili la u t'a dɔn fɛn sugu bɛɛ lajɛlen u b'a kɛ hali dulɔ yɛrɛ tun bɛ min o y'a sɔrɔ Alakira kuma na mɔgɔ minnu kuma fara Ala kan u tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ nka kumana min na Alakira nana kana o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma o bɛɛ kɛra komi dolo olu Mahdi y'a fɔ alayhi salatu wasalam a ka dɔnkiliso dɔ bɛ yen a ko zuharat alayhim bayyinatu rasulihim fatamazzaka al-ahwa kal-awsan ko kumana min na Alakira k'u nana kana bange u ye u ka diɲɛ
duleke due kan duleke farla ka bu kana iba ko jobi karkar chukumi ala kire ne da nakana ni bela jeleke ni qur'an ayere fa laje wa fa ko kad anzal Allah ilaykum zikran rasulan yatlu alaykum ayati Allah mubayyinatin liyukhrija allazina amanu wa amilus solihati min az-zulumati ila an-nur ko cede kulla ki kala Allah taala jigili ke hakil jiran noy ala kala sallallahu alaihi wasallam ka cide kana ayaw kala awye ayamu no bangeni be kam mo bo wa dibila mo no libanera ka bara nyumanke ka tano ye norola o ko dogore ala kala nani ka ba o kera noroy adama dewma adana kana noro do andu tukuna adana kana few jira onna antu di femindo adana kana ambo dibi kono katla kata andu wa noro kono qur'an ay warba fayna ku kitabun anzalnahu ilayk litukhrij an-nasa min az-zulumati ila an-nur ku kitabu de anya jigi no qur'an ay ka adama dew ko bo dibi kono wa katano ye noro kono kitabu yi no ye qur'an ay qur'ana o yi muye o jigira ala kiraka na fa farako ala kiraka nyina ma ya kira kuma al-qur'an to qur'an bi mi fo ala kira fana bodi kan wa ala kiraka kuma kan atifo wa qur'ana ka kuma kan ko o kuma nan badon ni an tugula bidako fon fe ni amakeni ala ka yamura ya makeni kira ka yamura yi wa ambi norotoyi ka anya sin dibi mo yarabi ala kan kishuma wote men ko bidayere nana islamaya kono chukudi ni yae bid'a nana wasro chedu na islamaya kono ala kray ko mun fuku bla ka fuku wati do benana iba dibi bidu islamuka ina fa farha hadisa kono chumna ko yati ala nas zamanun la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la yabqa min al-quran illa rasmuhu masajiduhum amiratun fa hiya kharabun min al-huda ulamahum sharrun min ta'ti adimi samai min indihim takhruju al-fitna wa fihim tawud aku wati do benana islam yabna ke atoko gwansa qur'an ay referamna ke asabele gwansa mishiru bi joka chaya nga kandati don kelaw yere bike kujugu kedaw ye sangulu jukoro wa kujugu bi ba ulude yoro kujugu bitlaka sege ulude yoro wa sura a chena mo bulu nga ni mo domana kana nyana bo atse ka nyana bo anyana bo bay joy do al mahdi alayhi salatu wassalam mahdi libina kana anyana bo kana sra nyuma ku jira mo la ka mo boti bi kono wo ku nyasi noroma nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar al-islam zindabad hukmana anya du mala bibina nyamo kel islamo bulu bebe ku fe ni jamaatul islamiyya ahmadiyya konote nyamo ko tey ina fambal ma ciya faka khutba la chukumi no yi al ustaz sayu trawri nyamo ko tanya o debe na numbe yow o de akay mahdi na alayhi salatu wassalam o kuma khalifa o sigini be akofe nambi khalifa durnaka kledila o kuma khalifa de bi sirajira ona khalifa de ba fayana ni kay ni may alani ala bulu bi ñombulu mo shin se ka jenge ka tu khalifa yabe afara ko anaka batu a kira da faraka labatu ko kuma nyemo faraka nga labatu ni nyemo biyoro la kaba bidat se ka doyede sabla liba do tiki ka fo ni manga daga ke ni ti kira ka sunna sray ni ti qur'ana ka ladli kay
o kuma ni ɲɛmɔgɔ tɛ yen ka ban an bɛ to an kunfɛ bida bɛ to yen wa fɛn yɛrɛ bɛ kɛ min yɛrɛ ka jugu bida ye f'a bɛ taa ka taa don sirike yɛrɛ kɔnɔ sirike b'a kɔnɔ o kuma na bida ye fasugu 4 ye an bɛna kuma o kan ni waati m'an ta an tɛgɛ ma inshallah bida fɔlɔ an kɔnɔ dɔɔni Sisoko n'a ka jɛkulu u ka wuli ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mankan dɔw bɛ k'aw fa dɔ fɛ kɔrɔ ko denmisɛnw lajɛlen don yɔrɔ dɔw la ani feerekɛla ninnu a ye t'a lajɛ ni u ka fɛnw dayɛlɛn dɛ o ye o sɛgɛsɛgɛli o y'aw ka baara ye monsieur Sisoko a n'a ka jɛkulu a y'a ɲɛw ɲini bisimila bida fɔlɔfɔlɔ o ye diinɛ bida ye a filanan furu kɔnɔna bida a sabanan saya kɔnɔ bida a naaninan bangeli bida walima den wololi bida yaani ni den wolola komi ne bɛ julakan le fɔ n tɛ bamanankan mɛn o tuma a fɔlɔfɔlɔ diinɛ kɔnɔ bida o ye mun ye an yɛrɛ ɲɛ bɛ silamɛya la bi a fɔlɔfɔlɔ kaburuya zuru min bɛ an fɛ bi nka n ka misaliya dɔ di fɔlɔ n ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye fɛn dɔ bɛ yen a ka ɲi nka ne y'a kɛ ko juguya a bɛ taa kɛ fɛn jugu ye i bolo n'i ye muru ta sisan i b'a ta k'i mako dilan n'a ye i b'i ka sogo tigɛ n'a ye k'i ka fɛnw tigɛ i ka nanw tigɛ n'a ye a ye baara ɲuman kɛ muru y'i nafa nka n'i ye muru ta ka mɔgɔ sɔgɔ n'a ye muru kɛra fɛn jugu ye ka sɔrɔ a ka ɲi fɛn dɔw bɛ yen a ka ɲi ne y'a kɛcogo dɔ la i bɛ taa kɛ fɛn kuntan ye kaburu yazuru bɛ yɔrɔ min na bi kaburu bɛ bato bi nafolo bɛ ɲin'a na bi karamɔgɔ ka yafa ma nafolo bɛ ɲini kaburu yazura la bi dɔ bɛ ka fara a kan de nka ahamadew a yɛrɛ kɔrɔsi ala kɛra ka taabolo tɛ kaburu yɛrɛ bɛ don misiri kɔnɔ su yɛrɛ bɛ sutura misiri kɔnɔ a si tɛ ko ɲɛnama ye an k'an yɔrɔ jɛ ka bɔ a ma ani mawuludu kɛcogo bi n y'a fɔ a daminɛ na fɛn dɔ bɛ yen a kɛcogo kan n'i y'a kɛcogo juguya a bɛ taa juguya ka taa sigi mawuludu kɛnɛ kan ka wajulu kɛ ka ala kira mankutu o ka ɲi kɛ mɛ n'a taara kɛ dɔn ye ka taa kɛ wari ɲini ye ji le bɛ soli ye ka bɔ ka na ka taa ɲaami jiw la ka ko ni i y'a ji min walima i y'i ko n'a ye i bɛ kɛ fɛn dɔ ye walima ɲɔsi le bɛ bɔ ka taa ye ka tila ka na n'o ɲɔsi ye k'o tilan tilan k'o barika b'o de la walima mawuludu kɛra kɛnɛ min kan o bin bɛɛ bɛ tigɛ a bɔgɔ bɛɛ bɛ cɛ i m'a ye a kɛra baara ye ala kɛra tilalen nin tɛ o nin nana kɔfɛ a ma kɛ ni ala ka yamaruya ye a ma kɛ ni kira ka yamaruya ye Allahu akbar Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam zindabad Allahu akbar o kuma fɛn o fɛn n'a bɛ ala ka yamaruya juguyara walima kira ka sunna juguyara o kuma a bɛɛ ye bida ye dɛ nka i kana teriya filɛ dɛ ni fɛn o fɛn n'a ye bida ye kana fɔ ko n teri don mɔgɔya b'a la kana don a da fɛ dɛ mahadi ko ninnu sugu bɛɛ lajɛlen k'a b'an bila sira jugu de kan o kuma kira ye fɛn fɛn di anw ma an kan k'a minɛ n'an bolo fila ye
n'a y'an fasana ka bɔ min ma dɔrɔn an k'an yɛrɛ yɔrɔ jɛn ka bɔ a la ma atakum rasul fa khuzuhu n'a ye fɛn o fɛn di anw ma an k'a minɛ dɛ o ma nahakum fantahu n'a ye aw fasana ka bɔ min ma dɔrɔn a y'a yɛrɛ yɔrɔ jɛn ka bɔ a la dɛ o tɛmɛnen kɔ ani muharamu kalo tile 10 o fana ye fɛn dɔ ye karamɔgɔw bolo u bɛ ɲɔgɔn lajɛ dɔnw bɛ kɛ ko wɛrɛ bɛ don a senkɔrɔ nka mahadi y'a fɔ ale salatu wasalam ko ka fara ɲɔgɔn kan k'ale kɛ ka ko wɛrɛw da jukɔrɔ ko a fara man ɲi dɛ mahadi tilala k'a dakurunya fɔ ka se k'a wɔrɔla mɔgɔw ye u ka se k'a faamu k'a dɔn ko dɔw bɛ yen ni a ma kɛ ni ala ka yamaruya a ma kɛ ni kira yɛrɛ ka sunda sira ye i kana don a da fɛ a ko hali ka sun don kira ka saya don ko wajibi tɛ parce que n'i y'a ye mahadi y'a fɔ ten dɔw bɛ se k'a ta k'a don wajibi kaduru kɔnɔ o tuma mahadi ko an ka ala kɛra ladigi dɛ kul in kuntum tuhibbuna Allah n'a ko ayi Allahu taala kanu ayi tu ne Muhammad ko dɛ Allahu taala fara b'a kanu n'a ma tugu ne Muhammad ko a bɛ se ka Allahu taala ka kanuya kɔnɔ cogo di Allahu taala ka kanuya tɛ se ka sɔrɔ dɛ o kuma fɛn o fɛn n'a fɔra ala ka yamaruya tɛ kira ka yamaruya tɛ kana teriya filɛ kana mɔgɔya lajɛ yɔrɔ jɛn ka bɔ a ma bida filanan an b'a bɛɛ fɔ dɔɔni waati kana se k'an ta tigɛ ma an ka se ka dɔɔni fɔ a bɛɛ la furu bida hali bi an ka kuranɛ labato koyi an ka ala kɛra ka suna labato cɛlo a fɔra ko furu ka kɛ i bɛ muso furu 2 3 4 nka n'i tɛ se o yɛrɛ fana i k'a kɛ 1 nka kuranɛ ko kulu washrabu wala tusrifu a ye dumuni kɛ ka min tigɛ nka a kana tiɲɛni kɛ dɛ fɛn fasugu o fasugu kana tiɲɛni kɛ n'i tiɲɛni kɛ la ka ban e donna bida cadre kɔnɔ an kana tiɲɛni kɛ furu kɔnɔ dɛ furu kɔnɔ k'o taara caya kɔnɔ bi fɔlɔ la min tun tɛ yen i y'a ye manankolo sɔngɔ o don bɛ furu kɔnɔ ka taa kɛ fɛn wɛrɛ ye sanu b'a la wari caman b'a la fo ka dɔw yɛrɛ siran furu ye a n'o ta bɛɛ furu bɛ ka sa ka taa n'i y'a lajɛ san kɔnɔ furu hakɛ min bɛ kɛ ani hakɛ min bɛ sa a ka ca ka d'a kan a kɛcogo man ɲi n'a tɛ kɛra a sira fɛ a tɛ ɲɛ o ni furu yɛrɛ kɛra sisan o muso dɔw wele ko mayanbaga olu bɛ na k'a bɛ kɔɲɔ cɛ ani kɔɲɔmuso k'a b'o dege a b'o kalan mɔgɔ fana mɔgɔ kalan nin na mɔgɔ tɛ mɔgɔ kalan nin na o finikɛ de bɛ ɲini ka da yala muso sɔrɔla so a ma sɔrɔ so nka a tɛ fɔ cɛw ma ko sɔrɔsobali dɛ a fɔ muso de ko sɔrɔsobali mais a muso na ko sɔrɔsobali nka a tɛ fɔ cɛw ma ko sɔrɔsobali mun na an ka ɲɔgɔn sutura sa u tɛ fɛn in kɔnɔ o o tɛmɛnen kɔ furu bɛ kɛ bi an yɛrɛ ko silamɛ furusi ni silamɛ furusi de kɛra bi tuma dɔ i bɛ se ka san 2 san 3 kɛ i muso tɛna e fɛ ko fɔ mairie ka kɛ kuma dɔw yɛrɛ b'a ka silamɛ furusi de kɛ muso bɛ to a ka mɔgɔw fɛ yen a bɛ wolo ka taa den 2 den 3 sɔrɔ ni ma kɔfɛ yɛrɛ cɛ yɛrɛ bɛna ka na décourager dɔrɔn a bɛ muso ye k'a to ko a fara la o a bɛ dɔgɔrɛ furu
wa bidale bina na ni kuni chambulo sabula alaka yamarata kira ka yamarata na tara mishir ko karamo ga ba haya salama furusi kara aya ka muso dama amta muso ti dama aka gara de kasoro muso bu furu saroye war chamaw na fulu bu che abtake fu mahdi afa alayhi salatu wassalam ni war chenu few na be furlate ko angana to anga debusu kata yende mo be furke mwasu kama angana debusu di ulu mo ma de inna akramakum inda allahi atqakum mo wala mo bele mo wala mo kortale ala yasraya mo mo cheni ka furu kono ubinda furu che furu la ku ka daka na furu bubulu wa mi yere fara ba kono ni furu bike manami na sorla furu la do yere bitana ka ta manan jira mo be baye ka fo karima sna yi furu ke ni fe haken ni fe haken wa wuti kita machaya wa do min tabike no manan machaya ulu fara ba fu a manami na sorla karita la fu afara ka sorata la abda ni furu che no da furu kono furu nyoma fala ka nyon kanu awali ulu fana ka je ka fo ay ayande musodi furu la furu o kasoro kadi wuli furu yere no kera ala kera ko walima ka ke no walima kera ka ba we ko no yale pachena ahmad yaw anga ko ñoo fe du kono ditigu ay ko mom so fe ay ko mbala kaw fe dutigu do bi sigi ni furu kera ka ba wo fu sa ko ka muso de bulu nga wutla ka fu muso yana kwa galaya ale ya yere bola ko ba awde bulu nga ahmad yaw ay ala jede ay kumana kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas awde mantu la so herema ya allah taala ya adda kene kam go kay islamaw anga kuma furula anga na to ambala kaw bulu ambala kaw afara ka no ya aya ka ke chugula mo be ka aw fle na ya ke na nyina uba tawo bu wala ndata on fe ya furu ko na fana don le be labe cewnu musu be nyam yona u fana ya chele ka fugo barotige barobike ngani musu bu ka dogilla wonu ka fen ka musu ka to dala nga wonu cew kana nyam yona doy marina alayhi salatu wassalam ko yala ko furu ko na ko mo be se ka dongilla musu be se ka dongilla wa afara ko nam dongil be se ka da nga atita ke doy ni cheni musu ka nyam yona ko ka daka ko alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam wati min atara madina ko ya kumba ni dongil kan ko kuma na cewni zindabad ahmadiyya bulama ahmadu ki al-islam zindabad ko kuma na ko alakira tara madina alayhi salatu wassalam o ya kuma ni dongil lawye dongil bi se ka da nga ka ke doye cewni musu ka nyam yona nga uti daga asabana saya ka bidia ni saya kera kile wolofla
tile 40 san kelen o de bɛ kɛ bi n'o tɛ ni adamaden n'i y'a mɛn k'a fatula i kan ka mun de fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un cɛ tiɲɛna an bɛɛ ye ala ta ye an bɛɛ bɛ segin ka taa ala ma labɛnw bɛ kɛ suturaliw ka kɛ duwawu ka kɛ babaatɔ ye nka duwawu bɛ kɛ cogo di i bɛ sigi to kɛ so kɔnɔ ka duwawu kɛ n'i k'i bɛ saga dɔ minɛ k'a faga ka sogo tila mɔgɔw cɛ baasi t'a la n'i k'i bɛ wari dɔ bɔ ka taa di mɔgɔ dɔ ma ka duwawu kɛ baasi t'a la i k'i bɛ tobili kɛ ka di mɔgɔ dɔ ma ka duwawu kɛ baasi t'a la nka ka mɔgɔw wele k'o fara ɲɔgɔn kan ko tile 7 tile 40 tile 100 san kelen silamɛya ma sɔn o ma dɛ o ti ala tala ka yamaruya ye o ti kira ka yamaruya ye sanga kɛra yɔrɔ min an kan ka o tigiw dɛmɛ dɔw yɛrɛ mɔgɔ bɛ sa o kaso u bɛ tila ka taa juru ta ka tile 7 saraka kɛ ka tile 40 saraka k'o kɛ ka taa tile 100 kɛ o kumana n badenw dɔ ye mahadi nin alayhi salatu wasalam ko yala ka saraka kɛ janaza sukoya la k'o bɛ kɛ cogo di mahadi ko saraka bɛ se ka kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ a daminɛ na cogo min na fɛn bɛɛ n'i y'a kɛ ko juguya a bɛ kɛ fɛn jugu ye saraka bɛ se ka kɛ nka ka ɲɔgɔn lajɛrɛ a ko o de man ɲi ka fara ɲɔgɔn kan tile 40 tile 7 tile 100 san kelen o de ma daga a naaninan ni den wolola bida min bɛ wolo den wolo kɔnɔ cɛ lo ni ala ye den kalifa i la kɛra dencɛ ye kɛra denmuso ye i kan ka misiri wele a tulo kɔnɔ a kiniya fan fɛ ka seli kɔrɔta a tulo kɔnɔ a numanya fan fɛ i kan ka den ladon ka ladabu ni a se kɛra ye tile 7 don ka saga faga ye ni cɛ lo saga 2 ni muso lo saga 1 k'o faga ye i ka den ladon ni dencɛ fana lo i k'a don seliji la nka den wolola an kana tiɲɛni kɛ o yɔrɔ la an kana kɛ nafolo tiɲɛ ye khalifa filanan kumana min na a y'a ka tahariki jadidi kuma fɔ a ye kumana na o ko an kana nafolo tiɲɛ dɛ nafolo ka tiɲɛ ko lankolon da la yani den ka wolo i k'a kɛ tiɲɛni ye duwawu kɛ den ye tahajuru seli den ye i ka ala wele a ye ala bɛ den in baraka cogo min yani i k'a kɛ nafolo tiɲɛ ye k'a kɛ anniversaire ye ka taa fɛn dɔw kɛ fɛn min n'a a tɛ daga silamɛya kɔnɔ i bɛ taa ka taa don ko wɛrɛw kɔnɔ o kumana n badenw komi o ye batakɛden dɔ bila ka na yan n bɛ kuma kunta surunya o kumana jamaatul islamiyatul ahmadiya bɛɛ k'a ganiya ta innamal a'malu binniyat ko si an kana dan tɛmɛ a la tiɲɛ lo fama bi ni'mati rabbika fa hadis ala ka nɛɛmaw i k'a ko suma nka tiɲɛ lo kana dan sago wala ala ye fɛn min d'i ma a jira ala la ala ka a ka dɔn k'a fɔ ala le ye nin kɛ ye ala ye nin hɛrɛ in kɛ ye nka wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa mɔgɔ mɔgɔ ni siranna ala tala ka jɔ yɔrɔ ye ala tala ye dan minnu sigi an kana taa ye ni siranna u ɲɛ ka tila k'i yɛrɛ sama k'i bɔ i ni sago ma ko arijinɛ ye e si yɔrɔ ye dɛ o kumana n badenw an bɛ ala tala deli ala ka fanga d'anw ma ala ka se di anw ma an ka se ka ala ka yamari an ka labatu ala kɛra ka sunna sira yɛrɛ fana an ka tugu a kɔ an kana taa bidiya fan fɛ
hali bida amana ke cogo hali a tigi ka surila kana ta do ala ande mogo ye mogo munu kanka waliya ke ka jira mogo la wa u ka walanda tan fe kuma mbi njoya ka fo akhir dawana andil alhamdulillah rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar. Ahmadiyya. Zindabad. Ahmadiyya. Zindabad. Gulam Ahmadu Ki. Gulam Ahmadu Ki. Amin. Abina fo jite ka se muso fe u ka ci nana ko jigo bula kede gwane do denw fana bɛ olu bule ka fara o kan o kuma jitigi walima jitigiw bakari n'a ka cɛbile ji musow fanfɛla ko ji tɛ yen ji mago b'u la u ka ci nana sisan wa denw b'u bolo ka fara o kan o kuma a kana to a ka ɲinɛ olu kɔfɛ ayiwa inshallah taala an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn an karamɔgɔkɛ Idris Pɛrɛkuma a ye tali kɛ dakuruya minnu na sisan a ye olu mɛn Imam Hadi yɛrɛ kunnafoni minnu di a kun ka a ye olu mɛn hadamaden yɛrɛ ka yɛrɛ kungo ani laada o de b'i sɛgɛn diinɛ kɔnɔ kɔntɛ diinɛ ka nɔgɔ kojugu tiɲɛ don sarabɔ min ni a y'a fɔ ne ni Imam Hadi ye ka dakuruya a ye a tinde o kan jamalajɛ yɛrɛ o ko tɛ nka jama min lajɛ yɛrɛ jeni don saraka dunnaw tɛ karamɔgɔw de bɛna karamɔgɔ tɛ saraka dunna ye o jeni le lajɛ yɛrɛ la garibu 10 wele garibu 100 wele garibu 200 wele kana dumuni d'u ma lajɛ yɛrɛ tɛ wa nka olu de ta don foyi t'o la nka an yɛrɛw kɛmɛ ka kɛ la dɛ minnu bɛ wele an fɛ ko saraka bɛ ka bɔ o ye karamɔgɔw de ye karamɔgɔ de ye saraka dunna ye ala m'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko karamɔgɔ saraka ye karamɔgɔ ta ye karamɔgɔ ka sanu ma dɛsɛbaatɔw ni misikinɛw ni yatimaw ani juru karamɛ maa minnu kana saraka de bɛ d'olu ma an k'e t'olu kɛ ɲɔgɔn kan a kɛ bɛ balima sira ni tɛrɛ sira yɛrɛ ye ani ka karamɔgɔw fara olu kan o tɛ saraka minɛna de ye wa o tuma a kɛra lajɛ fu ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ Imam Hadi ka dakuruya ye k'a fɔ ka lajɛ kɛ ka saraka bɔ ko o ma ɲi dɛ ayi lajɛ min bɛ ka kɛ bi olu tɛ saraka dunnaw ye minnu kan ka saraka minɛ olu tɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a d'u ma a man ka di minnu olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn kan k'a d'u ma an yɛrɛ ka sarakaw la kalandenw bɛ joli sɔrɔ aw yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ na karamɔgɔ kalandenw bɛ joli sɔrɔ a la an yɛrɛ karamɔgɔ de wuli n'a bɛɛ ye k'a tila ni karamɔgɔ kunkolo gɛlɛn yɛrɛ kɛra ye o bɛ caman da ka dɔ di tɔ ma a y'o tila ye n'a ko a bɛ kuma bɛɛ a b'a ku tigɛ min dɔ mɛn o y'o ye i ka saraka bɔra wa la a man ka d'olu ma o tuma na a y'o min fɔ a ye kuma fɔ nin ye tiɲɛ na a kɛn bɛ ka kɛ laadaw ye bi ala ko bɔra la kɔrɔ ibadatu bɔra ka kɛ aadatu ye ni tigɛ kɛra o ta kɛra o nɔfɛ o tuma diinɛ bɛ bila kɛrɛfɛ wa lebu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni lebu in don nin bida ninnu don wa Mali yɛrɛ kɔni ale kɔni kɔnɔ fa ma la bi kosɛbɛ diyagoya ziyaraw dabɔlen don kaburu kɔrɔ yɛrɛ dɔ a jira ko nin ye maa ɲuman dɔ kaburu ye k'a sɔrɔ foyi kun tɛ yen o tigilamɔgɔw fana b'o warimisɛnjɛ daminɛ yɛrɛ a kɛra cogo di n'an y'a labila an kɔnɔgɔn yɔrɔ bɛ caya dɛ kɔnɔgɔnbaw tɔw bɛ taa ye ka taa di ye a mɔgɔ min y'a fɔ ko yen da de ka ɲi a fana bɔ a bɛ taa kaburu wɛrɛ la ko kuma e ma taa yen a to ni e ka 5000 labɛn nin foyi i ka 5000 a banna de u bɛɛ munumunu na u ni ɲɔgɔn cɛ u ɲɛ tɛ suma su yɛrɛ u ɲɛ tɛ suma hali bi ala ka diinɛ fɛn ma ko ɲuman d'a ma nka fɔ min ma jama Islami Ahmadiyya an k'an sen da yɔrɔ dɔ k'an bolo da yɔrɔ dɔ anw t'an kun fɛ anw bɛ nɔrɔ kɔnɔ nka deli bila ka ko dɔw deli maa la hali ni dɔw ka saya kɛra walama dungi bɔn a ka di o k'a kɛ a kɛcogo ni na nka ne kelen don u bɛna wuli bɛ koyi an b'a fɔ labas waati bɛ na a bɛ kɛ cogo di laada bila ka ko nka n'a donna nin ye laada ye o tuma dɔɔni a y'a se ma o la ka taa an k'an se ma o la ka taa o tuma ale bɛ ala ka diinɛ faamuya ɲuman d'a ma sini a tɔgɔ ye di a bɛna kuma tɔgɔ la wala o waati surunyana jazakumullah